أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض رمضان على عباده ونزل فيه الكتاب أمي مالي كنافوني لجبغا بلا جلنفو أمبا فو أو بكو بسم الله مالي كنافوني .net كنكا بي أنوغا إميشو منيونا نوي سبيسيال رمضان spécial Ramadani émission yi min blala senka mali kuna fuli nyemoya sofe ka awla donia obina batum minke ni kalo barkama inkono o kuna fununka toujours ananga karamogo mimi nyon fe nabna do fanye sungolo kouka noe anga ustaz Musa Keita. Ustaz, assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muhammad Khatib nga foli bi malikuna foni nyamoya so ana lameni kelo belajele. Komi anya fo chugumina anko amena kuma ni kalo barkama inka noe sungalo yi. No. Ustaz, sungalo ere munde. Sungalo e kalo ye noe islamia ga jati kalo jati kosobe karaka jati flaribi kliga jati ani kalo jati kosobe o kalo konontona afori ma ramadan adombe soro kile mugan kononton kosobe kana kile bisaba ni yogonje kosobe ori sungalo kalo mindo abena shaaban kalo kofe shahaban kalo onoyi kalo shiginai kosobe donc nale boray shawal kalo bina tukali la tugo kofe o kofe hiji labombe commencer inshallah nune wakati bawde islamia ka wakati bawde don ok ustaz sungalo yere anana islamia la wakati jumay sungalo nana islamia la hijra sanflana islamia kelen ko fe ka Makka blagata Madina a sanflana de sungalo keruka wajibi ka fardayo kan sungalo kalo ye sumbe ka kono no ki yere mine ka bo dumni ani mifien ani fion fe me ke sababu ye ka dialazi fargoloma ki yere mine ka bo ma ka damine kle beni kle fajiri welel ko flana kosobe kata si kle beni mo fajiri welel ko flana folote o fajiri welel ko flana ka mino wakati fo ka tabla kle benina sungalo ya fakalo ye na fa ya futuga muna sun fene kalo don sun ye silamɛya ka bato la belebeleba de kosɛbɛ kara ka silamɛya jɔsen duuru de be ni i ma kelen kɛ i ka silamɛya bɛ jɛngɛ jɔsen duuru so i bɛ taa sɔrɔ so walima fɛn o fɛn jɔfɛn o jɔfɛn i bɛ taa sɔrɔ fondement b'a la soupassement b'a la a bɛ jɔ sen min kan a bɛ jɔ bɔlɔ minnu kan n'i ye bɔlɔ kelen bɔ yen nɔ a bɛ jɛngɛ n'i filanan bɔ yen a bɛ bi donc a bɛ to ten jɔsen duuru b'a la kosɛbɛ ne ye kelen kari ka bɔ yen nɔ jɛngɛ dɔɔni bɛ dɔ la n'i ye kelen wɛrɛ kari a bɛ jɛngɛ fo ka taa se a beni ma ala k'an kisi o ma bon sungalo silamɛya jɔsen duuru de kosɛbɛ a nana hadisa la cogoya min na ala kiden b'a fɔ ala ka sallallahu alaihi wasallam ala ka kisi ni nɛɛma ka kosɛbɛ ko silamɛya jɔlen bɛ jɔsen duuru kan kosɛbɛ a fɔlɔ i k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam i k'o fɔ ustaz de tɛ kalimatu shahada o de silamɛya dun pour que i ka kɛ silamɛ i bɛ nin de fɔ fɔlɔ kosɛbɛ i b'a fɔ n'o bɔra yen ka seli waati duuru seli a wagati la ka seli farda duuru seli a wagatiw fɛnɛ na o fɛnɛ y'a dɔ ye n'o bɔra yen sunkalo sunni ka sunkalo sun sunkalo dun sunkalo min ni silamɛya kɛ silamɛya jɔsen yɛrɛ ka kɛ sun min ni silamɛya kɛ silamɛya jɔsen ka kɛ wajibi kosɛbɛ o bɛ kɛ sunkalo dɔrɔn de kɔnɔ fo ni a sɔrɔ ni juru donn'i la ni a sara sunkalo kɔfɛ kosɛbɛ donc e bɛ ka fɔ ko donc e bɛ ka fɔ ko sunkalo a sunni e ko wajibi de don jagoya ni fin de don fo ni tɛ silamɛ kosɛbɛ a jagoyalen don silamɛ kelen bɛɛ lajɛlen kan a b'a fɔ sun ye fardul ayni de bato min don k'a fɔ ni dɔ y'a kɛ a bɛ ben ka bɔ dɔ ma o tɛ
donc fardaw fɛnɛ tɛ kelen ye. Fardaw tɛ kelen, farda dɔw bɛ yen ni mɔgɔ kelen y'a kɛ a bɛ bɛn ka bɔ dɔw kan. O ye jumɛn ye komi sukanseli. Sukanseli b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ ani ka taa kɛlɛ kɛ silamɛya tɔgɔ la jihadu ye. Jihadu ni dɔw wulila k'a kɛ a bɛ bɛn ka bɔ dɔw ma. ok mais ni bɛɛ m'a kɛ de, ni bɛɛ y'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma o de la a bɛ kɛ bɛɛ ma wajibi ye. usa jihadu yɔrɔ in wala dɔɔni ka taa kɛlɛ kɛ silamɛya ye est ce que o jihadu o ye bamuruta de ye wa ou bien ka taa ka wuli an bɛ nin wajulu min na fɛnɛ ou bien nin fɛnɛ ye jihadu dɔ de ye. nin fana y'a dɔ de. kosɛbɛ mais an ka laɲini belebeleba ye min ye ka kɛlɛ kɛ silamɛya tɔgɔ la ni dankarila silamɛyaw la. ni dankarila silamɛya la yɔrɔ min na walima ni jɔ kɛra silamɛya k'a fɔ non a tɛ se yan nɔ. ok donc ni yɔrɔ min na n'a fɔra ko silamɛya tɛ se yan fiyewu ni jɔ kɛra o ɲɛ jihadi in kɔrɔ y'o de ye. a kɔrɔ y'o de ye kosɛbɛ donc an ye silamɛya jɔsen sabanan fɔ naaninan o ye jaka di de ye. kosɛbɛ ka jaka di ni nafolo b'i bolo ni san yɛlɛmana k'a t'i bolo i bɛ jaka bɔ a la ni yɔrɔ dɔ bɛ bɔ a la. ustaz o bɔli ka gɛlɛn maninkaw ma san dɛ. marakaw de bolo bɛ nafolo la i b'a fɔ marakaw de. o kosɛbɛ inshallah. donc o la ni yɔrɔ in na an b'an to yan ka Baitul Maqdis a imamu n'o ye Ikrimata as-Sabri a ye kuma dɔ fɔ a ma mɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la épidémie ko in na a ko k'a bɛ ɲini silamɛw fɛ ni mɔgɔ min ni i ka nafolo sera jaka hakɛ ma kosɛbɛ i k'a bɔ hali ni san ma yɛlɛma ko ka d'a kan a bɛ kɛ nɔgɔya ye dɛsɛbagatɔw ye an bɛ wagati min na gɛlɛya de don kana fɔ k'i bɛ san yɛlɛma kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ jaka bɛ se ka bɔ hali n'a wagati ma se ni gɛlɛya bɛ yen nɔ i n'a fɔ an bɛ nin wagati min na kosɛbɛ donc silamɛya bɛ jaka fɛnɛ demander silamɛw fɛ a ka kɛ hinɛ ye ka taa se mɔgɔw ma se tɛ minnu ye jango an bɛ nin kalo lahɔrɔmaba min na silamɛya jɔsen 5nan kosɛbɛ o ye ka taga hiji kɛ n'a se kɛr'i ye n'a se b'i ye n'Ala ye sira nɔgɔya ye ka t'i ɲɛ da Ala ka alikaba kan n'Ala y'o nɔgɔya mɔgɔ min o la an ko sun kɔrɔ i k'i yɛrɛ minɛ kosɛbɛ ka bɔ fɛn dɔ ma i n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ suratu Mariam a aya 26nan na kosɛbɛ Mariam alayha salam a b'a fɔ ko فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا ko ni mɔgɔw nani ma ka ni ɲininka ko munna den bɛ e bolo ka sɔrɔ i ma furu ko a f'u ɲɛna ko i sara ko n'u ye yani ka sin kɛ ka kɔrɔyali kɛ i kana kuma i b'a f'u ɲɛna ko bi ne ye dafalen ta k'a fɔ n tɛ kuma mɔgɔ si fɛ bi n tɛ kuma ka d'a kan olu ka waati la o tun bɛ bɛn i bɛ se ka i yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma ma tile bɛɛ donc o fɛnɛ sun ta sira dɔ ye o sun yɛrɛ kɔrɔ o de k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn bɛɛ ma fɛn o fɛn ye Ala kota ye fɛn fɛn ye ji ye fɛn fɛn ye dumuni ye i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ fajiri wele ko 2nan ka taa se tile benni ma o fajiri wele ko 2nan a tɛ fɔ o de ma ko sɔlatu weleli anw fɛ yan nɔ u b'a fɔ a ma ko sɔlatu de donc an bɛna kuma sɔlatu dumuni n ko dumuni de bɛ kɛ sɔlatu la dumuni de bɛ kɛ suguri la f'o ma ko suguri wala an bɛ na kuma an ko ko sun a faridara silamɛw kan kosɛbɛ hijira kalo hijira san hijira kelen a san 2nan ni dalilu min nana kuranɛ na Ala ko kutiba alaykumus siyam ko sun kɛra o kan wajibi a y'o fɔ suratul bakara aya 185 na kosɛbɛ a tilala k'a fɔ tuguni suratul bakara aya 180 dɔn ye 83 ye ni 85 ye ko kosɛbɛ faman shahida minkum ash-shahra falyasum ko ni sunkalo dɔra mɔgɔ min ɲɛna i ka sun kosɛbɛ ani fɛnɛ hadisa nana n'a ye hadisa min ni an bɔra k'o fɔ sisan o de bɛ sun kɛ ni farida ye silamɛw kan mais a sun bɛ wajibiya mɔgɔ min kan f'a ka sɔrɔ i silamɛ ye kosɛbɛ i ye majeur ye majeur kɔrɔ hakilitigi i balikuyara kosɛbɛ mais silamɛya ka balikuya o ye mun de ye parce que an ka jamana sariyaw kɔnɔ wa si hakɛ dɔw de bɛ yen nɔ n'i y'olu sɔrɔ a bɛ fɔ k'i ye baliku ye silamɛya ka balikuya gulonnen tɛ siko la kosɛbɛ a gulonnen bɛ ni mɔgɔ min sigora ou bien ni mani ji bɔra a tigi la kosɛbɛ walima ni aw si ma kɛ n'a ye san 15 sɔrɔ dɔw b'o fɔ walima san 14 ni a y'o sɔrɔ ou bien ni siw bɔra a fari la gama ninnu ni si wɛrɛw kosɛbɛ ni olu bɔra a tigi la sun bɛ kɛ a ma wajibi ye ok donc a bɛ komi ni mɔgɔ min sogora ni maniyu bɔra a tigi la
ani mɔgɔ min mana ka laada jeli ye olu n'a ɲɔgɔnnaw ani si mana bɔ mɔgɔ min na o y'o tigi o y'o balikuyalen de ye donc su y'o ka wajibi de ye comme sun y'a fa kan wajibi cogo Allahu akbar a fa ka sun tɛ sun bin ka bɔ ale ba mɔgɔ fa ka sun o tɛ sun bin ka bɔ i kan a t'a bin ka bɔ i kan ka d'a kan hadamaden bɛɛ bilala ka na diɲɛ na a hinɛ ɲini de kosɔn kosɛbɛ donc mɔgɔ ti a kɛ mɔgɔ si o la an y'a fɔ cogoya min na ni o ye a ka kɛ i ye silamɛ ye i balikuyara kosɛbɛ hakili fana ka k'i la ka d'a kan fatɔ sun silamɛya ma foyi wajibiya mɔgɔ min hakili tɛ Ala ye bɔda d'olu ma mais Ala ye nɔgɔya fana kɛ sun na mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ bana na kosɛbɛ bana dɔ y'i sɔrɔ walima n'i bɛ taama na sun bɛ bɛn ka bɔ i fana kan mais sunkalo sun n'i bɛ tagama jan na a bɛ bɛn mais i b'a sara ni sunkalo tɛmɛna wa a bɛ ɲini fɛ i k'i jija sunkalo wɛrɛ kana sɔrɔ i ma kɔrɔlen i m'o juru fɛnɛ sara Allahu akbar o juru bɛ sara cogo di o juru bɛ sara ni tile hakɛ min donn'i la i b'o ɲɔgɔn de sara Allahu akbar ni tile hakɛ min donn'i la i b'o ɲɔgɔn sara o la ani fɛnɛ muso min fɛnɛ bɛ a ka jeli bɔ ni a bɛ bange jeli la walima n'a b'a ka laada la jeli la sun bɛ bɛn ka bɔ a kan kɔfɛ a bɛ a sara o ye o yɔrɔ ye o la an ko sun bɛ kɛ wagati jumɛn la kosɛbɛ mais ustaz janni an ka tɛmɛ o yɔrɔ la muso lasirilenw ou bien muso minnu bɛ sin di den ma ni sun b'u sɛgɛn est ce que sun y'o olu fana ka wajibi ye wa sun nɔgɔya bɛ da bɛ k'ulu ye ka d'a kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ don ni nɔgɔya kɔnɔ olu bɛɛ bɛ don bana minɛn kɔnɔ n'u sera ka sun n'u ma se ka min sun u b'o juru sara a bɛ kɛ ni dɔrura ye u ye nɔgɔya da silamɛya ka nɔgɔya da bɛ k'u ye wala an ko sun bɛ daminɛ ni kalo yera kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka sun k'a fɔ ko a diyara ne ye dɔrɔn bi ye siga dɔn ye ko n bɛ sun silamɛya balili kɛ ka bɔ o ma yɛrɛ fo kalo ka ye de donc ni siga bɛ don fila la ne ko bɔn ne kɔni b'a daminɛ bi comme ça hali ni sini kɛra sunkalo o b'a sɔrɔ n bɛ sun na silamɛya balili kɛ ka bɔ o ma ou bien n ka don a la sini i bɛ siga la ne bɛ don a la ni dugu jɛra ni mɔgɔw ko sun donna n bɛ don a la i bɛ don a la i tɛ don ni o ŋaniya ye donc sun tɛ don siga kan fo kalo ka yiri fo danganiya ka sɔrɔ ko kalo yera kosɛbɛ o la o nana hadisa la alakira b'a fɔ ko la tasumu hatta taraw hilala k'aw kana sun f'aw ka kalo ye wala taftiru hatta taraw aw kana sun tigɛ fɛnɛ fo aw ka kalo ye o kɔrɔ ye seli sunkalo tɛ bɔ aw kunna f'aw ka kalo ye fa in qamma alaykum ko ni kabanɔgɔ ye datuguli k'aw kan don min na fa akmilu k'aw ka dafali kɛ 30 yawman kalo min ne an b'o la n'o ye Shaaban kalo ye kosɛbɛ o dafa 30 la donc kalo bɛ ɲini 29 o ka zu ni kalo ma ye an bɛ tile 30 dafa an bɛ tile 30 Allahu akbar wala ko ciden ka nin kuma in laɲini min a bɛ min nafa k'a ko la tasumu aw kana sun hatta tarawul hilala f'aw ka kalo ye ko kɔrɔ ye aw kana sunkalo de daminɛ aw kana sunkalo daminɛ a shartu quoi sunkalo aw tɛ se k'a daminɛ fo aw ka kalo ye f'aw ka kalo de ani hadisa dɔ bɛ yen nɔ Abdulahi ibn Umar nana n'o ye ciden b'a fɔ ko anw ka nin manto in n'o ye a tun bɛ arabu minnu ci la kosɛbɛ ko u tɛ sɛbɛnni dɔn wa jate t'u bolo kosɛbɛ ko i n'a fɔ jate bɛ yen bi cogoya min na ko kalo dɔw la a bɛ kɛ 29 ye kalo dɔw la a bɛ kɛ ni 30 ye o y'o don kama de mais bi jatew bɛ yen mɔgɔw bɛ yen satellitew bɛ yen mɔgɔw bɛ a kosɔn calendrier bɔlu la ne bolo gɛlɛya man kan ka sɔrɔ a la bi i n'a fɔ o wagati olu ka don kosɔn mɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ nin yɔrɔ fɛnɛ na kosɛbɛ o la an y'a fɔ cogoya min na sun tɛ kɛ sufɛla la a bɛ kɛ tile fɛ mais usa tilefɛla in de fɛnɛ ka jugu tilefɛla in de ka jugu kosɛbɛ mais i b'a kalama sunkalo daminɛ san yɛrɛ la faradara silamɛw kan san min na n'o ye hijira san 2nan ye u tun bɛ sun sufɛ u tun bɛ sun sufɛ de sufɛ ni tilefɛ bɛɛ ni sun tigɛra ni safo selila dɔrɔn sun yɛrɛ daminɛnen Allahu akbar a daminɛna n'o de donc u kun bɛ sun n'u ye sun tigɛ u bɛ tila ka sun wɛrɛ daminɛ safo fo fajiri fo ɲɔgɔnna fitiri tuguni walima ni mɔgɔ min e sun tigɛ i sunɔgɔra hali ni safo ma seli n'i wulila o ye ka sun daminɛnen ustaz o kun ka gɛlɛn dɛ o tun ka gɛlɛn yɛrɛ Allahu akbar mais Ala ye nɔgɔya ba k'o la
wala ala b'a fɔ ko uhilla lakum laylata siyam Allahu akbar la dagali kɛ yɛrɛ ye sunkalo na Allahu akbar Ustaz hali yɔrɔ jan dugu dɔw bɛ sisan i b'a ye olu ka suguri ni suntigɛ de bɛ ɲɔgɔn na dɛ salon comme faransina ɲɔgɔn na o Europe yan fan ninnu fɛ olu kun ka su ka jan kosɛbɛ u ka tile kun ka jan kosɛbɛ i b'a ye n'u ye sun tigɛ so bɛ safo siri ka dumuni kɛ ou bien n'u bɛ sun tigɛ ni dumuni min o de kun y'u ka suguri fɛnɛ ka taa Allahu akbar mais Ala y'o doni ta ka bɔ an kun Ala y'o doni ta ka bɔ an kun o ye Ala tanu ye dɛ an b'a Ala tanu halisa an b'a ye wale ɲuman dɔn hɔn donc an ye kuma min fɔ o yɔrɔ la ani ka d'a kan kuranɛ min nana jigin min bɛ o wuli ka bɔ yen nɔ a nana fɔ ko wakulu washrabu a ye dumuni kɛ u ka ji min hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr mais a jigin wagati min al-fajr ma fɔ a la fɛnɛ ko a ye dumuni kɛ aw ka ji min fo gari finman ani gari jɛman ka bɔ ɲɔgɔn na ka tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na fo aw ɲɛ k'a ye a jigin wagati sahabaw tun y'a faamuya n'o ye ka d'a kan sahaba dɔw b'a fɔ ko olu tun kɛra u tun bɛ gari jɛman ni finman meleke ɲɔgɔn na k'a bila u ka kunkoro dunan jukɔrɔ donc u bɛ to k'a lajɛ u bɛ ji min u bɛ dumuni kɛ u bɛ to k'a lajɛ u b'a fɔ bon fo an ka se k'a dɔn nin finman ye nin jɛman ye dɔw tun bɛ to k'o kɛ dɔw ko k'olu tun b'a siri u sen yɛrɛ la u bɛna siri u sen na u bɛ tagama n'a ye u bɛ dumuni kɛ u bɛ ji min fo gari in ka taa bɔ ɲɔgɔn na f'u ɲɛ ka d'a la donc u nana gɛlɛya sɔrɔ o kɔnɔna na abi umama b'a lakale yɛrɛ ko fo ale taara ciden fɛ ka taa sallallahu alaihi wasallam ko ko a fɔra ko kuranɛ y'a la ko fo gari jɛman ni finman ka bɔ ɲɔgɔn na ko ne tɛ ka se k'o ye dɛ a bɛ t'o fɔ kira wagati min n'a sɔrɔ gadatu sera gadatu de ye ni fajiri selila kɛnɛni min bɛ ci a taara don kira ka wagati sallallahu alaihi wasallam ciden ko ayi ko m'a faamuya ko laɲini ye kinaya de don kinaya kɔrɔ kuma kɔrɔ ani fo su dalen quoi su dibifin ani sɔgɔmada jɛ u ka tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na fo kɛnɛ ka ci kuma ye laɲini ye de mais kuma ye laɲini tɛ gari yɛrɛ ye kuma ye laɲini tɛ gari yɛrɛ kinaya de don sa kuma in ye gari de fɔra mais laɲini ye kalo dibi a ye su dibi ani tile nɔrɔ olu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn Allahu akbar Ibn Jarir Tabari de nana ninnu kisɔn n'u ye k'a fɔ sunkalo daminɛ silamɛw ye fɛn minnu kunbɛn a kɔnɔna na kosɛbɛ a daminɛ a tun bɛ sufɛla sun o nana b'o kan a nana f'u ye fo gari jɛman ni finman ka bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar donc o fana o nana gɛlɛya sɔrɔ o la dɔw tun bɛ ji min k'a to yelen k'a sɔrɔ kɛnɛ cira donc ka sɔrɔ ka na dan yɛrɛ nana sigi a la k'a fɔ sun bɛ kɛ ni fajiri weleku filanan ka taga se tile benni Ala rahman de Ustaz n'o kun bɛnna anw ka limaniya baliya tile wagati ma anw bɛ fenêtres datugu ka fini sɔrɔ a la 9h hali maninkaw dɔw kun bɛ continuer ka dumuni kɛ k'olu ma tile ye a fɔ ko aw a fɔ ko barakaw inchallah donc o la an bɛ min tugu o la naam adamaden bɛ se ka wagati joli kɛ i ma dumuni kɛ k'a to i ma ji min Ala y'i dan ni cogoya min ye yɛrɛ hadamaden yɛrɛ naturel k'a to sun yɛrɛ tɛ Ustaz ni ɲininkali gɛlɛn dɛ ne yɛrɛ ma deli ka ɲininkali poser n yɛrɛ la Ustaz e yɛrɛ bolo hadamaden bɛ se ka wagati jumɛn kɛ mais o ye hadamaden min ka kɛnɛ dɛ hadamaden min ka kɛnɛ hadamaden normal ahɔn hadamaden normal min dumuni ni ji i bɛ se ka semaine kelen kɛ min sabatira k'a to i ma dumuni kɛ i ma sa hadamaden normal i bɛ se ka semaine kelen kɛ k'a to i ma dumuni kɛ i tɛ sa mais ji kɔni ma fɔ fɔlɔ ji ye tile fila ye 48 heures hadamaden normal bɛ se ka tile fila kɛ a ma ji min a ma sa n'i tɛ ka wɔsi mais Ustaz o fana ye ɲani de ye dɛ ni min yɛrɛ bila baarakɛlaw na k'i wɔsi ka d'a kan toujours n'i tɛ dumuni kɛ farikolo bɛ n'a lajɛ tulu minnu b'a la a bɛ balo olu la donc graisse minnu b'a la a b'a essayer k'olu récupérer cholestérol a b'olu de yelen dɔɔni donc mais ka se ka mɛn ɲɛnamaya la a bɛ dépend mɔgɔw cogoya la kosɛbɛ mɔgɔ min tulɔlen don kosɛbɛ o bɛ se ka mɛn a ma dumuni kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min tulɔlen tɛ kosɛbɛ ka d'a kan farikolo n'a tɛ dumuni sɔrɔ a bɛ balo tulu ninnu de la donc adamaden bɛ se ka nin bɛɛ kɛ i bɛ se ka semaine kelen kɛ i ma dumuni kɛ o y'a dɔgɔmani ye ka tile fila kɛ i ma ji min jitɔya bɛ min sun ye mun nana ni jitɔya ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ siran sun ye Ustaz mɔgɔw bɛ siran kɔngɔ ɲɛ dɛ k'a to nin fɔra i bɛ se ka min kɛ i bɛ se ka wagati min kɛ jiri min kɛ ka to i ma dumuni kɛ o ye nin kabako de ye dɛ nin kabako donc hadamaden yɛrɛ dancogo la a bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ k'a to a ma dumuni ka sɔrɔ a ma dumuni kɛ mais ani de bɛ degun o y'a ye an y'a fɔ k'a di sinon un président Gandhi
aka histoire kɔnɔna na aka kuma dogo a ye tile 21 de kɛ a ma dumuni kɛ a ma sa tile 21 a ye tile 21 Inde kɛ indépendance ta wagati 1932 kosɛbɛ u nana fɔ anglais nana fɔ ko Inde dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ se ko président ɲini ka don élection na ale fana ko non ko u ma bɛɛ u ye racisme kɛ u ye tilali kɛ Inde ni ɲɔgɔn cɛ a ko bon k'ale bɛ sun f'a ka sa a ye tile 21 de kɛ a tɛ dumuni kɛ mais a bɛ to ka ji min tuma ni tuma a ma sa u bɛ kasoladenw bɛ fɛn mun kɛ ka caya o de tɛ wa o de don a y'a kɛ fo siɲɛ fila a y'a kɛ 1924 o la Inde silamɛw ni fɛngɛw siya wɛrɛw bilala ɲɔgɔn na pour que ka se ka o ko ɲɛnabɔ komi ale ɲɛmɔgɔya tun b'a bolo kosɛbɛ bon a y'a fɔ ko n'aw ma segin ɲɔgɔn ma n tɛ dumuni kɛ fo saya ka na sɔrɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ tuma caman i b'a ye musokɔrɔba dɔw bɛ yen n'u denw bilala ɲɔgɔn na u bɛ ban dumuni na u bɛ ban ji la fo den ka segin u ma a caman bɛ yen u b'a kɛ yan nɔ an yɛrɛ gɛlɛya bangebaa dɔw b'a kɛ pour que ka segin donc pour que ka ladenw lasegin kɔ ka denw lasegin kɔ ale fana y'o de kɛ tile 21 a ma sa fo anglais seginna ka bɔ u ka kararu ma ka na bɛɛ kɛ ɲɛ hakɛ la donc ale ka ko ma dogo mɔgɔ la o y'a ye de tile 21 mais a ma sa a ma foyi Allahu akbar e dun ko dɔgɔkun kelen o y'a dɔgɔmɛ yɛrɛ fɛnɛ ye wagati kunkuruni de tile kɔnɔ Oustaz n'i ye ka kuma in yɛrɛ jateminɛ sun yɛrɛ nafa de ka bon an ma ka tɛmɛ a tɔɔrɔ kan parce que i ka kuma ye min ye kulɔ bɛ bɛɛ la bi kulɔ bɛ bɛɛ la tulu kelen dun ka bɛɛ kɔnɔni fɛn tɛ mɔgɔ si kun mais bɛɛ kɔnɔni b'a ɲɛfɛ bɛɛ kɔnɔni b'a ɲɛfɛ donc sun b'o o gɛrɛsini ninnu a b'olu bɛɛ sama ka bɔ dɔn Allahu akbar ni hakili jigin dɔ ka kuma na a b'a fɔ ko fantan kɔnɔba ko de ka ca aw fɛ yan Oustaz funteni de fana b'an fɛ an bɛ gilasi ji caman de min o de bɛ kɔnɔfuru ninnu sigi donc o la an y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw ma kan ka siran sun ye kosɛbɛ tile kɔnɔ a cayalenba heure 11 heure 10 an yɛrɛ ta ka ca la t'o bɔ kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ olu kan n'o tɛ min fɔ européen fan ninnu a bɛ surunya fo 18 heures a b'olu bɔ adamaden ko ni adamaden ye heure 14 kɛ a ma dumuni kɛ o de la fari b'a essayer ka forme sɔrɔ a b'a essayer poison minnu bɛ a dugu a la fɛn an bɛ fiɲɛ kuntan minnu sama ninnu ni tulu ninnu n'o bɛ garder kosɛbɛ a b'olu jeni k'u jeni n'a tɛ dumuni sɔrɔ donc sun m'u ta si huyi ni yɔrɔ de don a ye suwa bɛ kɛnɛya donc ni a bɛ microbe de fara ka bɔ hadamaden a microbe de faga ka bɔ i fari la Allahu akbar min b'o fana kɛnɛya ka tɛmɛ a bɛɛ kan kira delila k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye tamaro dun sɔgɔma ko pɔsɔni tɛ s'i la a delila k'o kuma in fɔ mais mɔgɔw tun y'a faamuya ko ni yɔrɔ jan bi sɛgɛsɛgɛli nana k'a yira ni mɔgɔ o mɔgɔ i wulila sɔgɔma i ye i ka dumuni daminɛ ni tamaro ye walima i ye sun tigɛ ni tamaro ye fɛn minnu bɛ tamaro la olu de bɛ farikolo kɔnɔna na poisonni minnu bɛ sɔrɔ yen nɔ ani an ye fɛn minnu fɔ tamaro bɛ dɛmɛli kɛ k'olu kɛlɛ kuma ye laɲini o de kɔrɔ ye ko poison tɛ s'i la donc docteurw ka docteur savants ka savant ɲini fɔ ka kɔn bi ɲɛ san 1000 ani 400 kɔ Allahu akbar wala a bɛ tiɲɛ ye i ka sun tigɛ ni tamaro ye an b'o fɔ nin yɔrɔ in na hali ni an ka mawudu ma se o yɔrɔ ma kosɛbɛ inshallah donc o la an bɛ se ka min fɔ ni mɔgɔ min dun ma sun dun menace jumɛn de bɛ o tigi silamɛya kɛlen bɛ ka mun menace jumɛn de k'a tigi ni i bɛ se k'a to nɔgɔya ma da k'i ye a se b'i ye i ye ban k'a kɛ ko i siranna jitɔya k'a fɔ ko nin bɛna kɛ n na nin bɛna kɛ n na ou bien ne ma deli a la awɔ ne ma deli a la dɔw ka bana ti wuli fo ni sunkalo daminɛna marakaw yɛrɛ basi buna ninnu Oustaz estomac t'aw ka bana estomac ye man ka bana de ayiwa donc Abu Dawuda nana ni hadisa dɔ ye ko ciden ko sallallahu alaihi wasallam ni tugu ka sunkalo tile 1 bila tile 1 k'a to nɔgɔya ala ye nɔgɔya da min kɛ mɔgɔw ye e sen t'o la ko hali ni san bɛɛ sɔn a ti minɛ i bolo misaliya la san an bɛ wagati min na an k'a fɔ bon tile ka kalan ne bɛ n ka sun bila fo ni samiya nana k'a to nɔgɔya dama k'i walima bi gɛlɛyara ma n bɛ n tugu k'a tigɛ donc ni samiya nana ou bien ni nɛnɛ nana n b'a sara n'i y'o kɛ hali ni san bɛɛ sun k'a ti minɛ i la sunkalo tile 1 bilali Abu Dawud ko ko n'i ye o jɛ san kunturu n'i y'a bɛɛ sun a ti minɛ i bolo Allahu akbar o nana Abu Dawud ka hadisa la
hadisa dɔ fɛnɛ ka sɔrɔ ala kira ye dɔ bali ka bɔ sunkalo bɛɛ san bɛɛ sunni ma san don o don bɛɛ sunni ala kira ye dɔ bali ka bɔ a ma mais ko n'i y'o bɛɛ kɛ o effort baden bɛɛ kɔfɛ tile kelen sunkalo tile kelen bilali ala tɛ yafa i ma Allahu akbar ala k'an kisi ala ka yafabaliya ma koyi amin o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ hadisa dɔ nana abi umama nana ni hadisa in ye ala ka diɲɛ b'a ma ala ka diɲɛ ko k'ale a mɛn a tulo de la ko ciden bɛ k'a fɔ ko don dɔ la ale dalen tora sunɔgɔ la ko cɛ fila nana a nɔfɛ ka dalen to sunɔgɔ la sigiw ale cidenw dun ka sigiw ye kɛnɛkan tɛ ka d'a kan hadisa dɔ nana Bukhari la Aisha b'a ɲininka Aisha b'a fɔ ko yala e bɛ witiri seli de ka sɔrɔ ka sunɔgɔ ou bien e bɛ witiri seli ka sunɔgɔ ɲɛ wa a b'a fɔ Aisha ye radiyallahu anha ko ale ɲɛ de bɛ sunɔgɔ mais a dusukun tɛ sunɔgɔ Allahu akbar o nana hadisa caman bari la Bukhari nana ko cidenw olu ɲɛ de bɛ sunɔgɔ mais u hakili tɛ sunɔgɔ dusukun tɛ sunɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ u bɛ bɔ a bɛɛ kalama donc o b'a yira olu ka sugun ni anw ta tɛ minɛ kelen tɛ donc k'ale dalen tora sugun na cɛ fila nana nɔfɛ u y'ale minɛ a miskili fila ma a épaule fila ma ka taga n'ale ka taa n'a ye fo yɔrɔ jan fo kulu dɔ la kulu min ni a fanw bɛɛ jɛngɛjɛngɛnen don siraw jɛngɛjɛngɛnen don yani jabalu nuwar kulu min ni a siraw jɛngɛnen don i k'o lasa sira cogoya kosɛbɛ k'u k'ale ma yɛlɛn kulu in sanfɛ k'a ko n tɛ se a ko ma ko ne tɛ se ka nin yɛlɛn ni kulu in kan dɛ u ko yɛlɛn an bɛna a lanɔgɔya an bɛ yɛlɛnni lanɔgɔya ye kosɛbɛ ala ka cidenw de don kana ma Allahu akbar donc o kɛlen min na ale fana yɛlɛnna fasilen kulu in kuncɛ la ko a ye kulekan ba dɔ mɛn a y'u ɲininka ko ninnu ye jɔnniw kulekanw de kosɛbɛ u ko ninnu ye tasumadenw kulekan de Allahu akbar u y'o fɔ an ɲɛna ala kana tulo don la amin donc ko a tugur'u nɔfɛ u jiginna ka taa k'a taara mɔgɔ dɔw sɔrɔ u gulonnen don u senfasa la Allahu akbar u gulonnen don u senfasa la ka tila ka u da furuku ko ci fila ye Allahu akbar o ye cɛjuguyali yɛrɛ yɛrɛ de kɛra ala hadamaden dancogo la hadamaden da tigɛ cogo ka ɲi da tigɛ cogo ka ɲi n'a cira ka da furuku a bɛ juguya k'a bɛɛ ci a ye kelen bagan de ye parce que bagan ninnu de da cilen don Allahu akbar u gulonnen don senfasa ma jeli bɛ ka sɛnɛ ka bɔ u da la k'a y'u ɲininka ko ninnu ye jɔnniw de ye u k'a ma ko ninnu de ye mɔgɔw ye minnu tun bɛ sun bila k'a to sunkalo ma dafa misaliya dɔw bɛ olu b'a daminɛ na ni an taara an bɛna se cɛminɛ yɔrɔ ma u bɛ bɔ kɛlɛ la caman bɛ buru maninka caman bɛ buru danbarakaw de don donc ko ninnu ye olu de minnu tun bɛ sunkalo laban k'a to a ma ban fɔlɔ Allahu akbar ustaz ala k'an kisi o ma koyi o ye olu ye minnu dun b'u ban ka sun dun donc n'i y'a ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ sun mais u bɛ tila wala u bɛ dan sira la ou bien u b'u dɛn ka donni dɔw pan u b'u yɛrɛ retirer ou bien n'a ko k'a bɛ gɛlɛya u bɛ ji dɔɔni min u bɛ ji dɔɔni min Allahu akbar ou bien u bɛ don dɔw bila ten olu de minɛnen don u senfasa ma ka tila k'u dafara usa ni lebu ye dɛ ni lebu ye o b'a yira k'a fɔ sun a koɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ala ka ɲanga taga jugu sa wajibi silamɛ kelen bɛɛ lajɛlen kan a ti bɛɛ ye cogo si i k'i ban k'a bila i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jɔsen 5 ne ye kelen kari ka bɔ a la o b'a yira i ka silamɛya ma dafa dɛ o kɔni o ye yɛrɛ de pilier dɔ karilen parce que silamɛ yɛrɛ ka pilier silamɛ fana ka pilier ye silamɛya jɔsenw de don ni kelen bɔra yen silamɛ ka pilier de don silamɛya fana ka pilier o de don donc o hadisa in nana fɛn kɔnɔ tɔbari hadisa in nana tɔbari ka hadisa la kosɛbɛ inshallah la ibn hibban fana ye mɔgɔ cɛsirilen ye hadisa dɔnniya la donc an y'a fɔ cogoya min na a bɛ ten to de inshallah ustaz kumakalima jumɛn b'i fɛ ka kɛ ladilikan ye an n'an lajɛlibagaw bɛɛ ye an bɛ sunkaloba min kɔnɔ kumakan laban min bɛ yen nɔ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u ka wagati tɔnɔbɔ don dan dɔnnen don kosɛbɛ don dɔnnen don fiɲɛ sama fɛnɛ a hakɛya dɔnnen don kosɛbɛ hadamaden kelen o kelen fiɲɛ sama hakɛ dɔ de b'i bolo i tɛ tɛmɛ o kan dusukun gosiko kelen o kelen a bɛ dɔ bɔ i ka ɲɛnɛmaya janya na fiɲɛ sama ka bila a bɛ dɔ bɔ i ka ɲɛnɛmaya a b'i si a b'a sumaya donc mɔgɔ joli tun bɛ yen nɔ u ka laɲini sunkalo kun k'u sɔrɔ olu kɛra tɔnɔmada fɛn ye kaburu kɔnɔ Allahu akbar u dalen bɛ yen nɔ u kun ka laɲini hali bi dalen don kɛrɛ kan hali an bɛ waati min na i ko bi i b'a sɔrɔ dɔw kun ka laɲini sunkalo k'u sɔrɔ mais u bɛ burun bi donc a bɛ ɲin'aw fɛ
o ka sunkalo tɔnɔ bɔ i n'a fɔ ciden y'a fɔ hadisa kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni sunkalo donna mɛlɛkɛ dɔ bɛ bɔ sanfɛ a bɛ na wele da a b'a fɔ ko e min ka laɲini hɛrɛ i ɲɛsin kana hɛrɛ ko ma Allahu akbar e min ni kojugu b'i kɔnɔ i yɛrɛ minɛ i k'a dabila bagabagalikan ka ɲɛsin an ma ok inshallah kuma laban ye ka fɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ ustaz ka kuma laban in kɛ kuma laban ye an lajɛbaa minnu ni u bɛ ka hɛrɛ ko nata ala ka hɛrɛ ko u k'u cɛsira fɛ juguman bɛ minnu kɔnɔ an b'a deli Alahu subahanahu wa taala fɛ o juguman bilali ala k'o nata don an ni olu kɔnɔna na an b'a fɔ wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.